fofo na je na wa ya du ya fofo na je mangono fofo ne wala fofo na je kuna wa ya la ju fofo na je sala mama du wana ne wali fofo na je kuna wa ya la ju fofo na je sala Duzulu ne wala fofo na je kuna wa mare batiki fofo roje Era mangoro mamado ne we fofo na jala anyala ju fofo na je Fofo ne wala fofo na je na wa anyala ju fofo na je E jane wala fofo na je na wa mare batiki fofo na je mangoro Ya e wala ngamayo Bra dozo ya bi e wala ngamayo te takele nyene bela te taninya nyene bela E dozo ya e danga mayo Bra dozo ya bi e danga mayo te takele nyene bela Adozolu wala ngamaze Wala dozo ya bi e wala ngamaze ala te takele nyene bela dozo ya Emana doze ani nyani ziyala Dogora batile ni oni nyani ziyama Kurate nyani boni Dogora batile nyani gorotira Kurate nyani gorotira Emana mamando ini nyani ziyala Dogora tiki joni onale ini nyani ziyama Kurate nyani boni Dogora batile nyani gorotira Emana
Nanga korole nyavinyana kelengele alabe mgofa kato imago galala bana lojigi ni ulala mamando era mangono ta sezo lo fa ko nete kolo ba ko nanya kamina lo fa ko nete kolo ba ko nanya ta sezo lo fa ko nete kolo ba ko nanya ka sugo do ke che bana de wolo ke bele te sugola che bana pete furo ke bele yari era mangono mamando nabila sala barigane dege de gabi me vijini mama do era magono gana janjoge yoro chamano era magono mama do gone e ga fote longele bella kamana ke kuli yirire dunya sogono bala yiso kuli yirila yala igo ngone bo jaga go namu imana ke ngone bola de edi malolo yana mo do gona angli jigi lolola Jaga na bizo kuli yirila togo togo Muhammadu kona nina lene jugo mandere Iga zo kuli yirilo le nazara Niga ke kuna de jaire mangono Heda mi mabara mando kurake munde yene Mamadu kona leo Imo yana ne kono no ba Atogele nyuma fo nyana juma fo ngo emile kodo juma ye fola na vraya moya nyama misala inna volati ku terijila na volati ku jenyondela ta duma yani gana na vologo ge dunya sala moya ye korade nye bamanana mamanu nana le korade ngwe bolola sala dia na vologo ndela warego ndela mobile ko e bolola sala esa mona ke cheba ko la do ke yesala ya bla do zo borlo ya ni ngata la gi amane sigara de nyuma na yoro chamango de mo ko ma bare ngi tigi bare ma ko ma bare ngi tigi bare ma ko ma no ne tigi ko ma bare ngi tigi bare ma do do ya la mo ne tigi ya ko ma bare ngi tigi bare e chama ro ngi tigi ko ma bare ngi tigi
Zubanya wala sisa gonfolo ka gonita ka se ya. Ko foli ko ka kuma shama fo foli kono. Amese ka lo muka munana no ko ko so madanna. An se kunya yere. O kon nana do ba kon. O yo ka chi. Ono na duba fo ana na lu signe duba kerefe. Alu be duba kerefe. Alu be abara jume duba kerefe. Ni do ba yam la me na kon ko ke. Eto woni jamu. Eto woni jamu. Sise Hussein. Kawono. Tara. Mel ni wati na me miti. Ataji. Era ma kono. Ni wati na we se ka foli kan meji an flel baga be ma ni wati na. Foli be be. Ouais, une confiance. Wa. Sinon to woni jamu. Bon, nous travaillons à Sangare. Kabomi. Le Bois d'Ivo, délégué régional de l'eau du bois. Donc voilà. Mouye ala jankuye bi so madana ni watina. Bon, mais en la jankuye bi so madana. Le 25 10e mois 2025. Bon, comme anga balmamso. Mi salié jotigilo. Donc on m'a ko jinatigi mais an bɛ ko jotigilo donc aka sanyɛlɛma de sela donc comme on a Duzuba régional be ya l'eau du bois régional Duzuba régional be yɛrɛ makɔnɔ ya an ko bon a tɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ si fo an bɛna kɛ an na Duzuba kɛrɛfɛ donc ala ka bi se donc an ka dozow wele donc an kɔni nana ɲanfɛ an nana ɲanfɛ ka na Duzuba soutenir ka na an balimamuso soutenir que ale busa anana amena tolo mike kala ba herla lona mu fana nana kulula olu be na herla ka kosege herla donc anana no baralla wati na sika fulkan meju to la tebe la me ba ma bon ne be ban flela janser ke na bela no wati ne be folimi di Togola TV ma mba fo ka tando parce que a première fois teni an ɲɔgɔn bɛɛ sabanan de bɛ nin première fois an ka ɲɔgɔn bɛn Divo yɛrɛ tɔnba la Badugu tɔnba min kɛra Divo an k'i wele i nan'o la ka b'a kana kamara la fɔli la san yɛlɛma la saro ɲina fana tugu kana Divo kelen na an bɛ foli la ye ka baraka la ye parce que n'i ka mɔgɔw wele n'a nana kuru donc i kan k'a fo vraiment an b'i wele foyi la fɔlɔ k'a fɔ ko wa k'i ma nɔ la ale busa an bɛ min fɔ ale busa ala k'an bolo ɲuman bɔ ala k'i nana hɛrɛla ka kɔsege hɛrɛla ala m'o kɛla bon vraiment an bɛ min fɔ an bɛ tanu k'i ka baara diya ala ye baara diya ye ala ye baara diya ale busa ala kana jugu se i la ala y'an jugu malo ala y'an jugu malo a kɛtɔ b'a la sarala danku ma ni ko karamɔgɔ ni ko sumo erebe Zuba to woni jamu kone Mamadu kabomi erema kone ya banya bala gonfolo ka gonita ka tagama ka bo yoro dora fo kana sife ya ame fa korobo la koro do bala ame fa ame so ko korolo no duma tala dozo ya lebe ni mi wati sera ko lebe te comme san yɛlɛma sera sali ta san yɛlɛma sɔni o le sera fana ka ɲini dozow fɛ u ye ɲɔgɔn dɛmɛ k'a kɛ o lon le bi ye ngɔnɔfɔla minnu nana olu fana nana ko kana dozoba fo ne le ye dozoba ye u nana ne ta foli le la sali ka san yɛlɛma fɔli an bɛna o le kɛ bi ni ala ka diɲɛ ye ni ala sɔnna a fana dozow bɛna na wati na i se ka foli kan maji Togola TV lamɛnbagaw ma alhamdulillah ni ala sɔnna n ka foli b'ale ye lon bɛɛ parce que an dɛmɛbaga de b'ale ye n'an ka kɛ ko o ko kɛra ni sama sera ma su fɛla o tile fɛla an b'a ye donc n b'a fɔ ni foli min tɛ ban ka dugawu k'a ye a ta baara ala ka baara diya ala ka baara diya ala baara nafa d'a ma ani donsow cɛ hali bi ala ko o diɲɛ yiriwa ala k'o diɲɛ barika ala ka diɲɛ sabati n kɔni ta dugawu b'a ye